balimao et révélation belle bas de baby. Mercredi 24 juin 2026. Maliens, Assimi Goitana Sunguru Batulunyang. Mali Sanuba Chouin Chugoya Mina Kalabo. Ube Warmu Bo Mali Sanuna, Maliens. Milliard bas saba. Mena perevou de ira aula bi, Maliens. Mali Sanu be se ka courant di Maliens ma. Mali Sanu be se ka Mali armée la be. Mali Sanu be se ka Maliens bo geleya konana. Afrique be Mali est troisième producteur d'or de Abo Kalama. Maliens Assimi Goitani Batulunyang be ka Mali Sanu Chouin Chugoya Mina. U keleme sorasu keleme ka sanu dinga tla ulu nyoko che chuga mina mena ndado a sekera la bi Maliens mena épisode fla de ke sanungo inka me épisode folo ke bi ne be kuma ne soso bagate Mali fashi parce que ne be boni perevu di ne ka perevu Maliens aw ni anga je angola me nyongo fe docteur Shogel Kokala Maiga kumbe premier ministre la wakati na datura oronna Shogel Maiga kumbe premier ministre la aya somina la aya kumaninfo Maliens aw ni anga jangani kumala mefolo na yinyo mina yanga jamana bara kosobe AES nyamugo bena la fiasoro abe minyi mo fe nyamugo nyuma kasoro ni nyamugo nyuma sorola bimbe na folo do adoyo akanga doyo mina jamana bena yirwa miye miseli do betoka di Maliens ma kosaina jamana do wulila kata la bourse de valeur de l'or kata tubabu jamana dola ukoku e sanumi importé kabo Mali san kelen kono yo valeur di ne valeur ta ne na koloshili ke Mali kono Mali yele ka service ku e mi exporté kata jamana yin kono joli de do wari min fora bourse de valeur de l'or la ani wari min fora Mali kono ayu comparer anana miye différence min be woni nyowonche Mali budget de ça veut dire que wari min be chouin aba yuru kadima ma dama oye Mali budget do donc o bayira kafo ko oye jamana clé oui, produit clé. Voilà. Abe kuma imede. Mali budget 3000 milliards. Milliards tante milliards mugante, milliards kemete. Milliards bas saba sans kele. Maliens. Sans 100. Wari sanu me yurugu ka tla ou sorasi dama nyonche. Maliens milliards bas saba. Et puis amena vidéo ke chini ou be chini ngene arabu nunu ni comment on appelle Assimi Goita Kelembek ani batulu Kelembek ka business munu daile arabu jamana kan metla kan dado fanala Maliens wallahi Mali te fantan jamana docteur Shogel Kokala Maiga ay ni fo domi ne a fon kerefe mo godana ngube Assimi be Shogel gang bo premier ministre yala Shogel yende ka fo kanga sanu be ka chouin ayere afo ayapa abela jere kwa be ka yurugu de jone be ka yurugu Assimi Goita ani Batulunyang milliard basara obiseka courant di Maliens ma wallahi billahi nala masake halala masake yere wolo di Maliens ma dogodo ama ngere ngi nganga wo jajangu be ka yere fakadi abulo ko fanta an fanta jamana de ya wallahi anga sanu be ka chouin bi francité ka chouin Algérie ka chouin Assimi ni batulu de be ka Mali sanu chouin bi a perevou de gilalen fle Malien de bela jena sosorita la de sosorita la ou be kuli la dongodo ou be ka baga mo ma dongodo an M5 mo an boranye kele jumen de ke ango ko ka yurugu de kele ka bo Mali kono awa mba fo Malien bela jelengena jamana o jamana ko yurugu te kele jamana kono jamana te tanya fe ou bora tele la ko milliard bisegi chouena o tigi ma do halishini Maliens milliard basaba Mali budget milliard basaba docteur Shogel Kokala Maiga ni fodo mu shima soso a une fois en 2000 a une fois 2023 wakati de l'année ma flou 23 24 quand Shogel était premier ministre à Boraine kuma fa ko Mali sanu be ka chouin
ay malien bela somi ko nga sanu be ka chouin aya fo domi wallahi billahi desara ka sinogo surasu desara ka sinogo malien ni surasi nunu fefe fleni warmbe nunu bulu extérieur la na forana tse ka dala wallahi ala ou be milliardaire multimilliardaire ou ye jamana naflo kla ou ye ramade nyonche ou mu miri jamana deuna sanu parti fitini de be di irisuma mogo gogo irisube ka nga sanu chouin o engalundi de sanu dinga do be di irisuma olu sarabe bola mais sanu famba asimini batru de boule boka warimbe asimi gotabulu ate mali président beka naflo farale nyogonka kata muribo keta la kana Musa Traoré la kana Alpha Oumar Konaré kana Ibeka la a ben korane chasi war asimi war mu chouin asima delika chouin depuis alaka mali da chouin ni nyogoma delika ke odi kelen fleta milliard basaba sanula sankele malien sankele milliard basaba obedese ka korani malien ma obedese ka malien deme obedese ka mali armée la be kinali perdre flan bolobi parce que ame mana kula bamako kono oba mana ko ke tuguni obetla ka taga wuri tuguni ka tan galon tige ka to noro mo wera wula kol de beka kol de ni terro de complicier ka taga mutaga minen ka galon noro mutaga la ko mutaga terro di mala arab se ka hera ko jamana ya c'est un premier ministre premier ministre de fleka ni fotane mo vraiment fode c'est un premier ministre docteur Choguel ko kala maïga mala mena vidéo spéciale ke kayira aula et projet montara Dubaï nous e aboshi Choguel la kadi asimima o projet fana mena vidéo koka Mali fembe batuli sanu 3000 sanjuli ame sanjuli konobi sanjuli olube kas Mali sanu docteur Choguel ça dit que Mali sanu hakembe bon Mali kono Mali mun déclaré oye sanu droinde oye sanu droinde kor sentola femero sentola ça dit que Choguel comme bigini papier de ta note uta ou ra to ya genga bui parce que abu geni mogo de ko kebe ko jale fait asimiti fait e ma tara ibeka ka video manunta parce que olu be zone fo be fana fait hali mogo lo dara asimida ka kantege bi bubu mabel ni abdunang metla ka tugoti kile fana ko numa ke okoro nyama di pa horonte oni munu fana be ka barake surasi nunu horonto lu fana o horonkolo ndabangu horonkolo plus horonkolo etegal ka horonkolo o horonkolo ndamo de beje o terate o inconscient balunati ndamo de bisekabe o non tsekabe parce que on ye walde on la bo mali on be nyina orokele ko on ye walde on la bo M5 klela ko mali kura kajo mogo de tarasa anga tlatuni ka o kokelenga siginga ko kokelenga anga tlaka mbako kelenga koro kanyi su janfa ante su janfa mais mama ben galon tige ka nora da madeuna alati barka doila nya fo onyana musoko de asimi makosa bayaju mali warde taraka do bayaju la mali on bena biro mi ke batulu ka nyina be so nga biro kemebo batulu ko la avion compagnon babulu fema mena nta asije nta abebla video kela mba video bonyo na di bon mali sanu ma fo mali onyira mali sanu doro sanu mi mali kono abise ka courant di mali oma abise ka kaisra boka boba makofo kaya abise ka ke ube ka dundi fema jugu war maka wari wallahi muso ka jugu war maka teme doro kuka che muso ko kadai che teme baya jurula bayani pedolu de kelenga asimi makusa muso ko mietwa di bala ayanga jamana na flo be do muso la ka dese fuariala anga armée Choguel ka bilana de ka docteur Choguel maika to wakati mina uya kela bana uya dabo ko dadi mugo kain asimi a bekele Sadio Kamara kun kain ala bado akira bada o fana kele aw kele ari de Sadio fa pour que Sadio fa ali kuma ka datugu ube bezu kere réseau kan mogo munu be ka Sadio ka kuma fo ko ka justice ke Sadio yi ube ta fo ko lu yera de terro yi uye maître Muntakatal ne ka tano kasola o fle kasola o bulu ko Muntakatal le terro yi o ma prévu soro ka to den fana mene prévu ma soro an ala here kawi o goro ne segu tungara ne ten fadi ne ala here ke asimiye fanga ngono ne asimiya fo fanga ma ko alhamdulillah ko Mali libéré la ko ne sera ka objectif atteint o koro ka fo ne te tungara den ala koro ko de nyamogo deni
malien bɛɛ ka sɛbɛn ka da n bɛ bi dati fana fɔ ka da kan n bɛ ka kuma danbetigidenw kulo bɛ na hɔrɔndenw kulo bɛ na mais ɲamaden tɛ se ka nin kuma faamu nin ye kuma kɔrɔma de n'i ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ ka dutigiw minɛ k'u don kaso la ka nkalon tigɛ k'o nɔrɔ la ni sɔrɔsiw ye ne Segu Tunkara wele ko ne ka sen bɔ Ben le Cerveau sen na ko Ben ye tero de ye n'u m'a kɛ Ala kana hɛrɛ kɛ ye u y'a fɔ dɔrɔn ne ye Ben wele k'a fɔ Ben ɲɛna n ko ne ka sen bɔ sen na n ko moi je vais jamais te trahir Mali jeune kelen ma bin ninnu ka piège kɔnɔ o ne Segu Tunkara de ne ye sɔrɔsi ninnu dɔn psychologiquement et mɔgɔ min nana États-Unis k'a ka kalan kɛ k'a ka doctorat kɛ dans la lutte contre le terrorisme e bɛ se ka fɛn fɔ ɲɛna et la théorie de complot ko bɛɛ kɛ k'i ka jamana dɛmɛ ni hakilinataw ye e bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ k'o t'o dɔn e bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ k'o t'o dɔn ninnu ye hadamadenw tɔɲɛ de nka mɔgɔ bɛ kaso la nkalon nɔrɔlen b'a bɛɛ la u ni sungurubaw de bɛ k'u jaabi fanga bɛ taa don min u kɛlen ma taa hali IBK minɛ u y'anw de wele k'an ka tugu kɔ bi an ka nafolo de bɛ di Batulu de Mali fɛn bɛɛ bi Batulu Ɲangi de Mali fɛn bɛɛ sanu an ka sanu dɔrɔn n b'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna Mali an ka pétrole sen b'a la an ka lithium sen b'a la Mali sanu bɛ se ka courant di Maliyɛnw ma Mali sanu bɛ se ka Mali saraba bɛɛ dilan ni Ala ni kuranɛ cɛ u y'a dun de zon de dun wallahi docteur Sogɛli Kokala Mayiga bɔra a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn donc an bɛ ɲɔgɔn bɛn an bɛna deuxième vie an bɛ bi ta bila yan nɔ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni ni Ala sɔnna ma an bɛ vidéo wɛrɛ kɛ Batulu Ɲangi ko la a ye Mali projet minnu kan ka kɛ Mali tɔgɔ la ni Asimi ye Mali yɛrɛ projet minnu bɛ ni Asimi y'a yɛlɛma c'est à dire n'a tɛmɛna Asimi bɛ Mali tɔgɔ Mali kɛ titre foncier ka sɛbɛn Batulu Ɲangi tɔgɔ la i b'a lakale ko mɔgɔ ma deli ka muso ye quoi muso miɛtɔya bolo quoi Bayajuru o de Asimi mago sa Pendelu de Asimi mago sa président miɛtɔ président jɛnɛyakɛla o de Asimi ye an ye Karim Keta don min na Karim Keta ni muso yɛrɛ don min na an ye IBK ka fanga fɔnɔ di an ye walidenw nana bɔ u taara sa misiridaw la ko parce que ko président mun b'an kunna IBK k'a y'a ka fanga kɛ ma famille d'abord ye a denkɛ ni sunguru de bɛ ye Karim Keta ni muso yɛrɛ don min na an bɛɛ ne fo ne sigilen bɛ tobi n yɛrɛ ma an ko Karim Keta gɛn ka IBK gɛn aw ka sɔrɔsiw kana aw sigi k'a kɛ jɛnɛya ye k'an ka jamana da aw b'a ka jɛnɛya kɛ a y'a kɛ dogo la mɔgɔ m'aw bɔ aw ka miɛtɔdenya bolo aw ka negetɔdenya bolo aw nege de o de Mali bila o de aw nege de to an ye Kidali perdu parce que aw ɲinɛna k'aw sɔrɔsi ɲɔgɔn dɔw de bɛ fɔrɔn na k'aw sigi musoko la Mali kɔnɔ ka kɛ mɔgɔ kɛlɛ ye ka cɛbakɔrɔ minnu wulila ka tɔgɔ d'aw ma k'olu den kɛrɛfɛ ka na ni sungurubaw ye président jɛnɛyakɛla o de Asimi ye k'a sɔrɔ ka wuli ka nkalon dɔrɔn mɔgɔw la fan bɛɛ ka Clément Dembélé minɛ a yirala ko Clément Dembélé nɔ tɛ o bɛɛ a bɛ k'o kɛlɛ a fɔra ko ka Clément Dembélé bila a y'i ban k'o bila Arabati fulu bolo u bannen bɛ k'o bila Ben le Cerveau u ye nkalon tigɛ ko Ben le Cerveau ye tero de mɔgɔ bɛɛ ye tero de Dieu ne dort pas Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma donc o de kun don Mali